bisimilayi malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye alamisa ye octobre kalo tile 15 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ conseil ministre min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna tile 3 kɔni tasibila kɛ banbagati wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ Moti mara kɔnɔna ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko kunu octobre kalo tile 14 kɔnɔna la cɛmancɛ fanga maaw kɔni olu kɔni ka ɲɔgɔn ye senfɛ ni an b'a fɔ o ma conseil ministre olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko bi alamisa don octobre kalo tile 15 kɔnɔna la k'u bɛna tile 3 tasibila kɔni daminɛ ayiwa ni tasibila in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko dɔgɔkun daminɛ kɔni na sokurakaw ko ni banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛso ma no o senfɛ ni dugulamɔgɔ dɔw ni tora la a n'an ka finitigiw dɔw ayiwa o de sababuya la an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna tile 3 tasibila kɛ ni ma kɔfɔlɔ ninnu ye ka duwawu kɔni k'u ye wa ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maa minnu ye nin baara ninnu kɛ u nɔ bɛ se ka minɛ ayiwa an bɛ duwawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya an ka nin ma kɔfɔlen ninnu ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro mara kɔni na ko majugu wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔ dɔw ma ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tile 13 kɔnɔ kɔnporona commune kɔni na ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko marifatigiw kɔni taara ka banbagati wale dɔ ta ka ɲɛsin olu ma ayiwa ko o waleya ninnu senfɛ a jira k'a fɔ ko min ye u ka baganw ye ko o caman kɔni tununa ko majugu kɔni taara n'o ye ayiwa a jira k'a fɔ ko o bagan ninnu kɔni bɛ taa hakɛya min na ko bɛ taa ba 40 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ u y'a jira k'a fɔ fana ko maa kɔni ni ma to nin waleya in kɔni na nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye nin waleya kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na ni min bɔr'o la an y'o dɔw kulo kan don n'a nata ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko mali cɛmancɛ yan fan fɛ yen maaw kɔni y'a welewele kɔni bila min ye an ka faso ɲɛmaaw ye k'u ka wuli k'u dɛmɛ k'u ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ye olu bɛ yɔrɔ min na bi ayiwa kibaruya min fana ma olu y'a jira ko kabini dɔgɔkun daminɛ la lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen don mali cɛmancɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangasi ale yɛrɛ ni Bandiagara mara kɔni na ayiwa ko banbagati wale kɔni cayalen bɛ yen nɔ maa caman kɔni bɛ ka bɔnɛ o nin na an b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɔnɛna nin la ko o tɛ finitigiw dɔrɔn ye ko sabula ko dugulamɔgɔw wɛrɛ caman kɔni b'a la olu fana lakana hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la Faranbugu ni ale bɛ ɲɔnɔ mara la a jira k'a fɔ ko banbagatigiw kɔni taara u daga sigi yen mɔgɔw kɔni da la ko maa yɛrɛ tɛ don yen maa tɛ bɔ yen ko banbagati wale kɔni caman bɛ ka nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa maaw sɔrɔla ye k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Faranbugu ye ko maa 6 kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora banbagati wale la maa 22 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna ani denmisɛnnin 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ka sababu kɛ kɔngɔ kɔni ye sabula ko maa kɔni tɛ ka don olu ka dugu la maa tɛ ka wa u sirannen kɔni don banbagatiw kɔni ɲɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a jira k'a fɔ ko maa dɔw fana kɔni bɛ yen nɔ olu fana tununa nka yen dugulamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye walasa k'u dɛmɛ ko nka ko maa si kɔni ma dɛmɛ don olu ye ko olu kɔni bɛ nin siranya in kɔni na ko kabini dɔgɔkun daminɛ la ayiwa hakililajiginna an b'a jira k'a fɔ kabini tɛnɛn don fo ka taa bila kunun na banbagati wale kɔni caman kɔni bɛ ka kɛ Moti mara kɔni na ni maa caman ni kɔni bɛ ka t'o la ayiwa min yɛrɛ kɔni ye mali cɛmancɛ yan fan maaw ye u kɔni bɛ ka welewele bila cɛmancɛ fanga maaw ma k'u ka wuli u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni banbagati wale ninnu bɛ se ka taa ka bɔ yan cogo min ko n'i y'a ta ka lajɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔlen Ibrahim Boubacar Keita ko ka tagali fanba kɔni bɔra nin waleya ninnu de la ko ka sababu kɛ ale kɔni ma dɛmɛ don u ye wa ko ni cɛmancɛ fanga mɔgɔw k'u jilaja walasa u ka dɛmɛ don olu ye walasa ni banbagati wale ninnu kɔni bɛ se ka taa ka bɔ u dala cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan an b'a ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko minisiriso min kɔni sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'o olu kɔni bɛ sɛbɛn bɔ sanga ni wagati k'a jira n'a bana in tagabolo an ka jamana kɔnɔ ayiwa u ka sɛbɛn kura kɔni kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ ka bila octobre kalo tile 14 na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko o ye maa 55 kɔni ye ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni nɔgɔyara ko o ye maa 6 ye ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu garijɛgɛ ni bana la ko ye maa 3,656 ani 56 kɔni ye o maa 3,656 ni 56 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minɛ u la
o ye maa 132 ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye lafiya d'olu ma ni bana in sababuya la k'o ye maa 2,250 kɔni ye ayiwa an balima an b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko bana in ma taa ka bɔ an ka ladilikan minnu kɔni fɔra an ye k'an k'o kɛ n'o bɛ se k'an tanga bana in kɔni ma bɛɛ lajɛlen k'o kɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ ko safinɛ ni ji jɛlen kɔni na walasa i ka kisi bana in sababuya ma ayiwa an balimaw ni ne tun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan halisa an tɛ sɛgɛn aw foli la an ka foli b'aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata